Anye tangani ni Allah Ta'ala fe kabo shaitan Iblisa lainu torom. Bismillahirrahmanirrahim. Ayan sindi ni setigi ala togo barkamaye ala miye diye hine lokole tiye ani lahara hine kerengrele. Tabi'u suratu Ghafir. Ambi suratu Ghafir no fetugula ali sisan. Le 26 déjà mois 2026. Aywa, le 26 déjà mois 2026. Walaqad kana siga tiɲɛ yɛrɛ do ja'akum Yusufu yɛrɛ nana aw ma o min qablu ka kɔn Musa ni Ibrahima ɲɛ bil bayyinati u nana ni dalilu banginen ye ma ziltum nka aw ma wuli fi shakkin a bɛ siga la mimma kabini fɛn na ja'akum min nana aw ma bihi Yusufu nana aw ma ni min ye hatta iza halaka fɔ Yusufu taara fatu qultum aw ko lan yab'asa Allahu Ala tɛna maa wɛrɛ ci kun min ba'dihi Yusufu kɔfɛ rasulan ciden wɛrɛ la ko bɛna an ka kow ɲami kazalika a filibandiya in bɛ nin cogo de la yudillu Allahu man Ala bɛ maa fili huwa o tigilama musrifun i b'a sɔrɔ filankafo don walima cɛnikɛla don murtabun a sigasigalen bɛ Ala ko yɛrɛ la allazina mɔgɔ minnu sa yujadiluna n'olu bɛ sɔsɔli kɛ fi ayatillahi Ala ka kabakow la bighayri sultanin ka sɔrɔ dalilu foyi t'u bolo atahum ko Ala y'o d'u ma yabura maktan Ala sɛbɛkɔrɔ fununa ninnu kɔrɔ dɛrɛ inda ka Allahi bɔ Ala yɔrɔ wa inda allazina amanu ani ka bɔ mu'minu yɔrɔ kazalika filibandiya in bɛ tan o yatba'u Allahu Ala bɛ datuguli kɛ ala kulli qalbin dusukun kelen kelen bɛɛ kan mutakabbirin ni ye yɛrɛ bonyana o dusukun ye jabbarin dasagonaw walaqad arsalna Yusuf ja'akum na'am walaqad ja'akum Yusufu nana aw ma o min qablu ka kɔn bi ɲɛ o kɔrɔ ye ka kɔn Musa ɲɛ na'am bil bayyinati a nana ni dalilu ye minnu bangenen don na'am kiraya dalilu tɛ dalilu dogolenw ye o parce que a fɔlɔ ye min ye dɔrɔn u bɛna Ala kɛlɛbandenya de yira k'a fɔ i yɛrɛ ye fɛn min dilan k'o bato na'am o tɛ se ka fisa i ye quoi ay siga ke a bɛ baara kɛ ni e de ka yamaru ye na'am mɔgɔ ye fɛn o fɛn dilan na'am a bɛ baara kɛ ni e de ka yamaru siga fuita tari ma faamu de o tuma na mɔgɔ ka fɛn dilanlen k'i sulen o ye kiraw ka kiraya daminɛna ka hakili yɛrɛ de ko ka se k'o bɔ a la ka se k'o bɔ a la mais k'a fɔ i n'a fɔ n'i ko ko boli t'i fɛn ye bolitigi dɔ bolo a ye fɛn dɔ ɲale a yɛrɛ ɲɛna o ye danaya de ye danaya kana boli dilan dɛ don ɲɛgɛn na n'i ye ɲɛgɛnata kɛ e k'a bonya i siw la ye kuma fɛ i ka ko dɔw o bɛ dilan ka bɛn n'a ye tari ma faamu de o tuma na i yɛrɛ da bɛ min fɔ ne ka ko bɛɛ ye e de ye e de ye ne ka ko bɛɛ ye o fana bɛ kɛ ɲama dɔ ye don min na n'i ko i bɛ ban na Shetane bɛ ko dɔ jiri la k'a fɔ ko i banna nin min na k'o de don o la o bɛ bolibatola dɔw sɛgɛn kosɛbɛ an ye mɔgɔ caman tuubi yan bɛɛ siranna k'a fɔ n'u ye boli bila min b'a kɔfɛ mais an y'a f'u ye foyi t'a kɔfɛ mais an b'u tɛsi jiw ka fɛn dɔ d'u ma nin kɛ tan fo k'a sa a tɛ se ka fɛn k'i la bilen o ye tasiji wuli de n'o tɛ i b'a a limaniya bila i dusu hali kɔsa in na Ala y'a seere ye famille dɔw nana yan u fa tun bɛ boli de bato mais olu tuubira ka ban na ko depuis a kɛra fɔ bi u ma hɛrɛ sɔrɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la u ka ko bɛɛ tiɲɛna ne ko n k'a bɛ kɛ n ko mais n'Ala sɔnna n bɛna fɛn kɛ ka d'aw ma a ka ko bɛɛ bɛ ɲɛ
parce que fɛn dɔ de b'u dusukun na kaban danaya dɔ bɛ yen sitana bɛ ka renforcer quoi ɔ f'i k'i jija ka fɛn dɔ sɔrɔ min bɛ se ka sitana fari fa u dusukun na sinon u b'a wulibali don dɛ u b'a k'a to i dusukun danaya la i b'a ye dɛ o tuma na ko Yusufu nana ni dalilu ye o nana ni dalilu ye min qablu ka kɔn kira dɔw ye ka mini fɔlɔ kira dɔw ye o dalilu minnu nana sa mɔgɔw ma sɔn o na dɛ u ko de ko a ma wuli fiyewu a bɛ siga la k'a fɔ nin nana ni min ye nin tɛ tiɲɛ ye dɔw b'a fɔ a bɛna taa a bɛ ka min fɔ nin dɔw ye tiɲɛ wa non nin tɛ tiɲɛ ye sa nkalon don ala k'ale ci o bɛ se ka kɛ cogo di na fo tuma min na n'a fatura n'a sara a ko kira wɛrɛ t'i ci bilen o ko ala tɛ sɔn ka maa si ci bilen parce que min dara Yusufu yɛrɛ kan k'a feere k'a minɛ ka taa don kaso la ayiwa ni masakɛ muso tɛ o ka taa se ala ka tila k'a dɛmɛ k'a kɔrɔta o ye fɛnba ye dɛ mana diɲɛlatigɛ yɛrɛ Yusufu yɛrɛ ka kadiya la n'i y'a lajɛ dɔrɔn i bɛ lafiya quoi tamurru bil aswa'i qabla an tahsila ila al ahsan i bɛ tɛmɛ kalama ni bonima de fɛ ɲani ni tɔɔrɔ yanni ka se hɛrɛ tinti kan mais n'i to o marhala fɔlɔ la i ka tɔɔrɔ kuma ko f'i ka hɛrɛ sɔrɔ i bɛ malo siga fosi t'a la fɛn o fɛn diɲɛna i bɛ tɛmɛ de bil aswa min ka gɛlɛn i bɛ tɛmɛ o de fɛ ka sɔrɔ ka se hɛrɛ ma c'est ça siga foyi t'a la walahi wa a bɛ nin cogo la ala bɛ maa bɛɛ fili maa o maa kɛra tiɲɛnikɛla ye mais musirifu ya u b'o kɛ bolisɔnna de ye musiriku u bɛ musirifu kɛ musiriku ye yan tafsiri caman na mais musirifu dɔnnen don tiɲɛnikɛla dɔrɔn dansagona murtab min sigasigalen don a dalen tɛ ko in na fiyewu ayiwa nin y'o nɔfɛtigiw ye الذين يجادلون في آيات الله الذين أكو مؤمنون يجادلون نولو بسسول فوك في آيات الله على كباكولا بغير سلطان كسر الدلو فويتو بلو كو على يودوما أوتي لماو كبر مقتا عند الله على سبب قرفون نمو لو قرد وعند الذين آمنوا كبر مقتا عند الله وعند الذين آمنوا ani ka mu'minu fana tigɛlen b'u la mu'minu diminen b'u kɔrɔ ka ala ka dalilu ye kuranɛ ye ka ban o la ka tawureta ye ka ban o la walima ka ala ka kabako yɛrɛw ye fil afaqi wa fi anfusikum diɲɛ kɔnɔ n'i ye filɛli kɛ i bɛ ala ka ko ye don o don min bɛ ala ka danaya d'i ma ala ko ale ka danaya sɔrɔ mango ko i ka gɛnjɛnw lajɛ i bɛ ala ka danaya ye wa fi anfusikum a n'a yɛrɛ kun na mais chance bɛ ka o caman développer bi wa fi anfusikum ala ka kabako bɛ aw yɛrɛ kun na chance nana n'a ye basama adamaden bolo nɔ n'i y'i emprunté n'i y'i bolo da daba la k'a da papier la diɲɛ kɔnɔ adamaden si ta ni si ta tɛ kelen ye kabini dugukolo da la fo ka diɲɛ wuli ni yɛrɛ ye kabakoba ye nin jama ba ye k'a mɔgɔw bɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ mɔgɔw kumakan bɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ mais k'a ye mɔgɔ bolo n'i y'a da daba la k'a da papier la o bɛ nɔ min bɔ diɲɛ kɔnɔ maa si ta t'o bɔ bilen e kelen kɔ wa fi anfusikum ala ka kabako b'a yɛrɛw la non ala ko kɔni ɲɔgɔn sama tɛ yen o ɲɔgɔn sama tɛ yen n sera k'a kɛ n ma se k'a kɛ kuma b'i yen dɛ n'o tɛ ala bɛ yen kɔni siga t'o la fiyewu nka kiraw cira mais ni kiraw ma ci a ti walanwala o de la n b'o fɔ a ye hadisa ko la don o don anw ka hadisa kɛlɛ tɛ ko hadisa bɛɛ ye nkalon ye la anw ka hadisa kɛlɛ ye ko hadisa bɛɛ tɛ tiɲɛ ye hadisa bɛɛ tɛ tiɲɛ ye parce que mɔgɔ o mɔgɔ ko hadisa bɛɛ ye nkalon ye a bɛ ne kabakoya e ye kuranɛ dɔn cogo di
Jibrila m'a fɔ ye ala kira yɛrɛ e m'o ye a m'a f'u ye mais e ye kuranɛ dɔn cogo di o kumana i ye kuranɛ dɔn ne hakili la hadisaw de fɛ karisa ko ta ko nin de ye kuranɛ ye e fɛn min ma k'i ɲɛna ni i dar'o la ka sɔn o la ne hakili la n y'a mɛn karisa fɛ o y'a mɛn karisa fɛ de o de ye hadisa ye o mana toujours an bɛ hadisa minɛ min ma kuranɛ sɔsɔ anw bɛ hadisa minɛ min ka dɔgɔyalima tɛ se an ka kira ma anw bɛ hadisa minɛ min ka dɔgɔyali tɛ se silamɛya yɛrɛ ma mais a bɛɛ ye nkalon ye ni kuranɛ tɛ o tigi ka kan ka ɲininka e ye kuranɛ dɔn cogo di o kumana pour que an ka da kuranɛ na ka sɔn kuranɛ ye mɛlɛkɛ si mana n'a ye k'a jira an na ko a filɛ kira de ko sɔlasilam ko ala ko ta a y'a sɛbɛn ko o de ye kuranɛ ye mais kira y'o fɔ kuma sira jumɛn fɛ hadisa kira y'o fɔ hadisa de fɛ o an kɔni bɛ hadisa kɛlɛ kɛlɛcogo bɛɛ la diɲɛ na yahudiyaw ye minnu dilan ka don a la n'a ka tɔɔrɔ bɛ se an ka kira yɛrɛ ma n'a bɛ se an ka silamɛya yɛrɛ ma hali n'a bɛ se kuranɛ yɛrɛ ma o hadisaw bɛ yen hadisa dɔ bɛ yen Bukhari yɛrɛ kɔnɔ min y'a jira k'a fɔ ko Seydina Umaru ko walahi ale b'a seereya k'a fɔ alakira ye mɔgɔw fara jɛnɛyakɛla farala kewu ko wa kira kɔfɛ olu yɛrɛ y'a farala kewu wa ale yɛrɛ hakili b'a la farala kewu tun bɛ kuranɛ kɔnɔ ko mais a sɛbɛn dɔw k'u panna a kunna ko bon ale Umaru bɛ ka siran n'a y'a don a kɔnɔ u kana n'a fɔ a ye dɔ fara kuranɛ kan ne hadisa in bɛ se ka sabati cogo di ni sabatira o kɔrɔ ye dɔ bɛ kuranɛ jɛ bon o to yen Umaru yɛrɛ ɲɔgɔnna Umaru ko bɛ fɔ aw ye cogo min na Umaru ko bɛ fɔ aw ye cogo min na n'o de don Umaru ɲɔgɔnna ka siran ka ala ka kuma sɛbɛn ko a bɛ siran mɔgɔw ɲɛ Umaru o kuma na a kuma sɛbɛn dɛ n'o fana kɛra o bɛ min sɔsɔ i b'o dɔn a fɔra ko kuranɛ sɛbɛnnen kun bɛ alakira muso bolo a dafalen foyi t'a jɛ hadisa ko ten ko yɔrɔ dɔ b'a la n bɛ segin a kan k'a f'u ye o de bɛ hadisa ko la ko ba ye a ɲimi an b'a Aisata fɛ yen ayatu rajimi ani shimi ridawul kabir ko ba y'a ɲimi ridawul kabir de ye ni muso bɛ fɛ cɛ wɛrɛ ka don a ka so mais u ko cɛmisɛnninw mais hadisa b'a f'u ye ko cɛw y'a kɛ boji bɛ minnu na i bɛ na muso b'a sin d'i ma i b'a sin min n'i y'a sin min ko sisan kɔni a bɛ se ka don i ka sa parce que a kɛra i den ye sisan a bɛ se ka don i kan bon ni hadisa in lajɛ mais o ma ye kuranɛ kɔnɔ mais an b'a Aisata ko a tun bɛ kuranɛ kɔnɔ ko wa kira fatura k'a to a kɔnɔ k'a bi kalan fana nasigu do mansugu do o tɛ min kɛra kira ɲɛna ye wa nasigu ni mansugu bɛ se ka ye kira kɔfɛ kuranɛ na an b'a Aisata ko nin aya in iridawul kabir ko siɲɛ 10 don ko nka ko a yɛlɛmana ka kɛ siminko 5 ye ni i ye muso sin min siɲɛ 5 dɔrɔn a kɛra i ba ye i bɛ se ka don a ka su ni tile ka don a ka kɔrɔ de ka na a ka ciw kɛ so kɔnɔ a b'i wele ka don a fila bɛ se ka fɛrɛ maa tɛ yen a faamuna wa o tuma na ko i b'i sin de di waliden ma pour que a ka k'i den ye a ka se ka gɛrɛ i la ka sɔrɔ haramu tɛ k'o tun bɛ kuranɛ kɔnɔ k'a tun b'a kɔnɔ fɔlɔ ko siɲɛ 10 ko mais k'u nana nɔgɔya ko k'a kɛ ko siminko 5 b'a ye ko kira fatura ka sɔrɔ o bɛ kalan kuranɛ kɔnɔ an b'a Aisata ko ten y'a dɔn ni karamɔgɔ dɔw nana ko a nasukura de mais an b'a Aisata kira fatura ka sɔrɔ a bɛ kalan
bon hadisa ko gɛlɛya yɔrɔ filɛ kosɛbɛ bon a tɛ kuranɛ kɔni kɔnɔ ayi a t'a kɔnɔ bon a fɔra ko ba y'a ɲimi ni ba ye aw ta ɲimi o tuma na ba bɛ min kɔni ɲimi o bɛ kɛ ndamaro fɛrɛw de ye sa n'o tɛ min bɛ se bɛ fara kan ba tɛ se k'o ɲimi dɛ ani wolo kan ba tɛ se k'o ɲimi o tuma na hadisa ko gɛlɛya yɔrɔ ninnu filɛ kari ma faamu de bon nin yɔrɔ ninnu pour que ka mɔgɔ an ye mɔgɔw hakili dayɛlɛ a la kabini maa tɛ se k'a fɔ ko nkalon bɛ Bukhari la fɔ bi bɛɛ jɛnna n'a ye ko daminɛ ma nɔgɔ dɛ an b'a fɔ yan don min na a ma ja dɛ bɛɛ wulila min bɛ kuma nin jamana in na min bɛ kuma yen fɛ jamana na min bɛ kuma an yɛrɛ fɛ yan bɛɛ y'i da don buru kelen na k'a fiyɛ ne ko a y'u to yen a y'a t'u ka kuma n'i ye bere da wulu kun a seko ye kule de ye a y'a t'u ka kulo mais tiɲɛ tɛ bouger dɛ Bukhari tɛ ala ye kira tɛ wa ma ci a ye sɛbɛnni de kɛ bon a ye sɛbɛnni min kɛ ne hakili la ne y'a fɔ ye hadisa ko la ala kira ko ta sɔlɔ yahudiyaw tun b'a trafiquer de ka nkalonba caman da kira la ko a ko ten hali ka taa se olu yɛrɛ ka yɔrɔ dɔw mankutuli ma n'o b'an ka Bukhariw kɔnɔ olu yɛrɛ de y'a bɛɛ sɛbɛn u b'a d'i ma comme drogue taa nin don silamɛw ka bibliothèque la silamɛw ka kitabu marayɔrɔ taa nin hadisa ye sɔɔri ye ne y'i jija k'o sɔɔri ye nafoloba de bɛ d'i ma a bi o hadisa fɛn ninnu na ko Imam Malik yahudiyaw nisɔndiyara faso dɔ bɛ yen ko k'a nommé u fɛ yen ka jɔ n'u ka ko bɛɛ ka kɛ héros ye quoi k'a sera ka hadisa namaralen dɔw don silamɛw ka makitaba kɔnɔ ko u y'a mɛn bi ko alimami Maliki ye hadisa 4 kalan o la misiri kɔnɔ a ka kalandenw ye ko alakira ko ten u ye cɛ kɛ héros de ye k'a kɔrɔta diɲɛ fɛn bɛɛ ye parce que u sera ka nkalon don silamɛya kɔnɔ bon nin donnen don et puis silamɛ si tɛ yen min kalanna n'i tɛ nin hadisa trafiqué ko dɔn a sɔmi nana k'a la tuma min na i b'a fɔ ko sɔmi kɛra a la tuma min na faamaw nana jate minɛ mɔgɔ o mɔgɔ bɛna Maka mɔgɔ o mɔgɔ bɛna Madinɛ a ka sira kan u b'a bɛɛ f'u ye k'a ka ɲaamɛ doniw fɔli k'a bɛɛ f'u ye sɔrɛkulu dontɔ a bɛ sɔrɔ ka don o tɛ sɔmi kɛra la tuma min na yanni sɔmi ka k'a la don bon hali ni sɔmina in bɛɛ kɔfɛ drogue tɛ contrôler yan mais a tɛ ka don wa a bɛ ka don mana siga t'a la hadisa bɛɛ tɛ tiɲɛ mais dɔw tun bɛna sa yan ko an k'an sen da o nkalon hadisaw kan o karamɔgɔw kula ko k'i sen da alakira ka kuma kan a y'a lajɛ alakira ka kuma c'est à dire u tɛ ala nɔfɛ quoi alakira ka kuma a y'a fɔ e ɲɛna a fɔra ko kira ko ten i fa ti manamanakan min fɔ a fɔra i ka kira y'o fɔ i jɛnna n'o ye e yɛrɛ b'o fɔ i ka kira ma mais n'i ko ka ni maa o maa y'a fɔ i fa ma a bɛ tɛlɛ ci k'a fɔ muso ko fa bɛ fa la i fa bɛ don i ba bɛɛ ka ba 4 n'a tilala nin a bɛ taa nin minɛ n'a tilala nin a bɛ taa jɔnni b'i sigi k'o ka fɔ i fa ma ni dangaden dafalen tɛ hali danga yɛrɛ bɛ sɔn o ma a tɛ sɔn hali dangaden tɛ sɔn o de bɛ ka fɔ kira ma muso 11 sira yɔrɔ dɔ la riwaya dɔ la muso 9 n'a tilala nin na ko a t'i ko dɛ n'a tilala nin a bɛ taa doni kan n'a tilala o yɛrɛ la a bɛ taa doni kan ko sahabaw bɛ baro la ko ko a bɛ se ka nin bɛɛ kɛ yan k'u ko cɛ 70 ne ka musoko fanga b'a la riwaya dɔw la ko cɛ 1000 k'o de ka musoko fanga b'a la jugutigɛ ka nin fɔ kira ma dɛ sallallahu alaihi wasallam nin ye an yɛrɛ minnu ko an kalanna Maka ko an kunkolo kɛra arabu kunkolo ye nin bɛ ka bɔ hadisaw de kɔnɔ mais an yɛrɛ b'a fɔ hali an t'a miiri jugu b'an kan an yɛrɛ b'an yɛrɛ kan
mais alhamdulillah ala ni ce bi masakɛ denkɛ ko ka Bukhari da tabali kan et puis a ye hadisa damadɔ de fɔ ye ko a kana tɛmɛ o kan dɛ o k'a tɔ bɛɛ bila bi kɔni a y'o discours kɛ o y'a sɔrɔ Égypte fana muso yɛrɛ dɔ de murutira muso taafetigi de murutira nin ko in na ka Azaharu Jamiyatu Azaharu suyuku wele tribunal la kaba n y'a fɔ a ye a ka kɔrɔ a fɛn bɛɛ tun bɛ n bolo n bɛna n'a ye don min na a ka kumakan n'a ka fɛn bɛɛ wa a bɛɛ bɛ n bolo n t'a dɔn u bɛ sɔrɔ yɔrɔ min na sisan muso de ye Jamiyatu Azaharu mɔgɔw wele tribunal la seku karamɔgɔbaw ko ale tɛ fɛ k'a mɛn a tulo la diɲɛ na ni kuma jugu ninnu bɛ ka fɔ Alakira ma k'o bɛ kalan an ka kalanyɔrɔ la k'a tɛ jɛn n'a ye mais a y'u wele tribunal la tribunal jara a la tribunal jara a la Égypte Misra a b'a janto ninnu na kosɛbɛ a b'aw dɛmɛ quoi a b'aw dɛmɛ a bɛ hadi a ma ja a mɛnna n'a dɔlamɛna ka na dɔlamɛ i yɛrɛ b'a ye u ka segin ni ma k'a fɔ a ye dara min fɔ tiɲɛ don u ti sɔn u bɛ sa u t'o fɔ k'a fɔ a ye dara ye tiɲɛ fɔ ayi mais u ka kuma yɛrɛ de bɛna jira ko a ye dara ye tiɲɛ fɔ mais u b'a dɔn ni hadisa lankolon ninnu ko ne ye hadisa dɔgɔya ko Alakira ka kuma ko k'a fɔ k'i sen da kira ka kuma kira ka kuma kira bɛ nin fɔ jeni ye kira bɛ nin fɔ jeni ye a fɔra cɛ ni muso n'a gɛrɛla ɲɔgɔn na dɔw bɛɛ tɛ se ka kɛ i cogoya la ko n'a sera ɲɔgɔn ma se ɲɔgɔn ma laban o kɔrɔ ye cɛ ma tila a dɛsɛra o bɛ kɛ bon ko yala i bɛ janaba ko wa a ka ɲi de parce que i ma tila ko an b'a sɛgɛsɛgɛ ko i bɛ janaba ko dɛ ko ale ni kira yɛrɛ tun b'a kɛ ko kira tun bɛ dɛsɛ k'u fila bɛɛ bɛ janaba ko mais diinɛ kalan jumɛn sera nin na n'i nana mɔgɔ ɲininka a bɛ tan kira ko n'a kɛra ko a bɛ janaba ko ni diinɛ don a ma ban wa kira ko n'a kɛra a bɛ janaba ko mais ne ni kira yɛrɛ tun b'a kɛ ni yahudiyaw ka kuma tɛ an b'a sata bɛ sɔn ka nin fɔ a t'a fɔ wallahi a t'a fɔ a jabajɛlen don a jabajɛlen don o ba kɛmɛ de b'an ka hadisaw la ko olu bɛ règle la mais Ala y'a fɔ kuranɛ kɔnɔ ni muso bɛ règle la ko a ka itizalu k'u la a ka c'est-à-dire a ma fɔ i k'u gɛn ka bɔ i ka so dɛ ko mais i n'u kana se ɲɔgɔn ma mais an b'a sata o Bukhari kelen kɔnɔ an b'a sata ko ale olu bɛ règle la ko kira bɛna ka na sɔrɔ u bɛ règle la ko a sunnen ko a b'a fɔ k'u ka fɛngɛ siri ka ɲɛ u ka fɛn siri ka ɲɛ ko n'o kɛra ko a b'i meleke n'olu ye mais kira ni e ka sufɛ ko a ka sokɔnɔ ko diinɛ mago jumɛn b'o la o mun bɛ se diinɛ ma min b'aw ka so o de bɛ tɔw ka so e bɛ n'i ta fɔ mɔgɔw ye kɛnɛ kan cogo di nkalon don nkalon don nkalon don ko kira fatulen dɔw nana ko kana an b'a sata ɲininka ko janaba ko cogo ko a ko a ye na ni ji ye k'u nana ni ji ye dɔrɔn ko a y'i wɔrɔ ka koli daminɛ ko mais u y'a fɔ a bɛ Bukhari kɔnɔ mais min nana ko a b'a dilan o yɛrɛ y'a tɔ bɛɛ tiɲɛ o ko non ko a langolo kun t'i ye dɛ ko k'a ta kunkolo la ka na cɛmancɛ la k'o de kun b'i ye Alakira muso kira fatulen kɔfɛ cɛw ka na o ka so ko a zima haramu kun don zima haramu jumɛn b'o la kira ka denbaya langolo ka jira maa na k'o bɛ dege janaba ko la anw bɛɛ ye janaba ko cogo dɔn yan anw ye kira muso ye wa dɔnnibaa si kun tɛ Madinɛ dugu kɔnɔ min bɛ se ka mɔgɔw bilasira fo an b'a sata ka so sahaba joli kun bɛ yen o tuma olu kun tɛ janaba ko wa i b'a dɔn yan ko yahudiyaw ka dilanlen de don nin bɛɛ ye yahudiyaw ka fɛn dilanlen de ye
ka don silamɛw ka bibliothèque kɔnɔ an y'o bɛɛ ta ko hadisa wala mɔgɔ minnu bɛ hadisa kɛlɛ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la ne ka tɔɔrɔ t'u kan parce que u jo don mais dɔrɔn de u y'a bɛɛ kɛ u y'a kɛ a bɛɛ ye quoi bon n'i y'a k'a bɛɛ a bɛ gɛlɛya dɔɔni n'i y'a k'a bɛɛ a bɛ gɛlɛya dɔɔni yanni an ka da kuranɛ na i bɛ da kira de la fɔlɔ ka sɔrɔ ka da kuranɛ na fo a ka f'u ye de ko kuranɛ jiginna kira de kan e y'a dɔn Jibirila kɔni m'o fɔ aw ye o tuma na mɔgɔ dɔw de y'a fɔ an ye o tuma na o sira kan hadisa bɛɛ tɛ se ka bila hadisa bɛɛ tɛ se ka bila nka a caman bɛ gosi nkalon yɛrɛ don a caman ye nkalonfin n ye nin fɛn o fɛn fɔ nkalon don n bɛ nin fɔ aw ye de k'aw lafiya a bɛ taa se kitabu dɔw ma a bɛ taa se hadisa dɔw ma a yɛrɛw kamana bɛ gan bon n'o kɛra dɔrɔn n'i hakili jiginna an ka kuma na i b'i lafiya. e ka bilasirali bɛ aw lafiya koyi n'o tɛ sabu n'an ni mɔgɔ o mɔgɔ ye ɲɔgɔn sɔrɔ min tɛ nin dɔn n'an y'i ka dɔnni in fɔ a tigi fana ye a b'a ye k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la kuma ye tiɲɛ siga t'a la hadisa ye nin de ye ala k'an dɛmɛ k'a fɔ fana ko musalahula hadis tiɲɛ don u nana ni sira dɔw ye min bɛ se ka hadisa tiɲɛ ni nkalon bɔ ɲɔgɔn na mais tiɲɛ ni nkalon yɛrɛ bɔli tɛ ɲɔgɔn na parce que hadisa musalatigiw yɛrɛ y'o fɔ k'olu bɛ hadisa kɛ dɔyifu ye k'a bɛ se ka ɲɛ o de ye sɔhihu yɛrɛ ye k'olu bɛ hadisa kɛ sɔhihu ye k'a bɛ se ka ɲɛ k'o de ye dɔyifu yɛrɛ ye hadisa kalanna yɛrɛ ye nin fɔ hadisa minnu ko ka hadisa woloma olu yɛrɛ ye nin fɔ ayi ko in ɲɛ dogolen tɛ koyi an b'a fɔ ye k'a walawala wa an bɛ jɔ a kɔrɔ fana ni min ma sɔn a yɔrɔ min ma ayi kɛlɛ t'a la wa a b'an bolo yan hadisa kɔni ilimul hadis o b'an bolo yan a bɛ sɛgɛsɛgɛ sira min fɛ ala ma jigin kira ma jigin dɔw de miirila k'a fɔ an k'a ta et puis o tabaw fana tila ka ɲɔgɔn sɔsɔ o hadisa dɔnnaw dɔ bɛ jɛn n'a ye ko nin ye dɔyifu ye dɔw b'a fɔ non ko a arabu ye wulibali yɛrɛ k'a bɛ tɛmɛ o hadisa karamɔgɔ ye u dama ni ɲɔgɔn cɛ o hadisa kala t'i n'a fɔ ala de y'a fɔ ou ala kira y'a fɔ la dɔw de y'a ye ɲagami donna hadisa la nkalon donna na an k'a lajɛ an bɛ se k'a tɛntɛn cogo min na kumana bɛɛ y'i ta dilan i ta dilan cogo la bɛɛ y'i ta dilan i ta dilan cogo la mais a bɛɛ ye min ye min ma k'i ɲɛna kɔni a bɛɛ ye lala ye min ma k'i ɲɛna n'i ko i b'o tiɲɛ tigɛ ou bien k'o nkalon tigɛ a bɛɛ ye lala de a bɛɛ ye lala ye Bukhari fana Bukhari tɔgɔ tiɲɛna parce que n y'a fɔ aw ɲɛna kitabu min bɛ mɔgɔw bolo ko Bukhari min bɛ mɔgɔw bolo bi min bɛ ka kalan bi ko Bukhari o yɛrɛ ni Bukhari cɛ san 600 de b'u cɛ Bukhari sara ka sɔrɔ nin kitabu in ma bɔ san 600 n'a sɔrɔla Bukhari de y'a fɔ ou bien a ma fɔ ala yɛrɛ de b'o dɔn an tɛ sɔsɔli kɛ nin si la mais sɔsɔli bɛ yɔrɔ min na hadisa o hadisa bi na ka kira dɔgɔya ka silamɛya dɔgɔya an yɛrɛ b'a dɔn silamɛ tɛ nin fɔ nin ye yahudiyaw ka dilanlen ye silamɛw ɲɛnama a banna an ka taa kazalika yatba'u Allahu ala kulli qalbin mutakabbir a bɛ nin cogo la yɛrɛ bonyana bɛɛ ma o ma n'i kafara ka yaada k'i yɛrɛ bonya k'i yɛrɛ kɔrɔta o dusukun ala b'a bɛɛ dusukun datugu kana tiɲɛ ye nka yɛrɛ bonya bi maa dɛsɛ ka tiɲɛ minɛ o parce que min b'e kɔnɔ ne ka kusa e ye ne ka kusa e ye a k'o to e kɔnɔ e bɛ se ka maa lamɛn ala kɛra cira n ko ko a ma ci yɔrɔ wɛrɛ la Kuresiw fɛ fantantu kɔnɔ tama t'u bolo u ma kalan u ye cɛ fila tɔgɔ fɔ ko ni nin cɛ fila dɔra kelen kun ko an kun bɛ se ka da la ko mais Mamadu kɔni tɛ yɛrɛ bonya parce que olu yɛrɛ bonya olu t'a dɔn ala ka bonya ye a bɛ di yɔrɔ la yɔrɔ min ka di ala ye na Jabbar min bɛ dan sago wa qala Fir'aunu a ko Firawuna y'a fɔ ya Hamanu ya Hamana ibni li jɔli kɛ ne ye sarhan jɔ fɛn na dɛ la'alli
لا نفرعون أبلغ الأسباب ننا سرا أسرو أسباب السماوات نكبا كل سرا أسرو فأطلع فنيتا ينجي إلى إله موسى ngata Musa ka ala yɛrɛ yɔrɔ la sa nga yesa وإني o ka dɔn ne Firawuna لا ne kalena أظنه ne ɲɛ bɛ Musa ka kuma na cogo min na kɛziban Musa ye nkalontigɛra ye وكذلك a bɛ nin jogo kelen na زين لفرعون masiri kɛra Firawuna ye o سوء عمله a ka baara cɛjugu ɲɛna ɲɛkɔrɔ والصد a ye datuguli kɛ عن السبيل ka bɔ ala ka sira ma وما كيد فرعون wa ma kaidu Firawuna ka dabali ma kɛ dɔwɛrɛ ye إلا fo n'a kɛra في تباب a bɛ kasara belebele la نعم na a ko de وقال فرعون يا هامان ابن لي صرحا a ko a balimakɛ a ka minisiri masa نعم n'o ye Hamana ye نعم a ko ibnu li sorhan a ko jɔfɛnjan dɔ jɔ n ye dɛ نعم sɔrɔhu de ye jɔfɛnjan ko jɔfɛnjan dɔ jɔ n ye dɛ لعلي أبلغ الأسباب tarina sira sɔrɔ أسباب السماوات min ye kabakolo yɛrɛ sira ye فأطلع إلى إله موسى ne yɛrɛ ni Musa ka ala ka ɲɔgɔn sɔrɔ sa fɛn dɔw jɔ n ye n ka sira ɲini ka se kabakolo siraw ma ka ala yɛrɛ sɔrɔ o tuma na asibabu de ye نعم tafsiritigiw ko turuku ka taa ala fɛ yen نعم tafsiritigi dɔw fana ko asibabu k'o ye bonda de da n ka da sɔrɔ da min min se ala ma nin bɛɛ ye kuma kelen ye quoi nin bɛɛ ye kuma kelen n ka da sɔrɔ da min min se ala ma walima n ka sira sɔrɔ sira min min se ala ma وإني لأظنه wa inni i k'a dɔn ne Firawuna kɔni la azunnuhu n galena ne bi Musa jate minɛ cogo min na kɛziban n b'a nkalontigɛla filɛ dɛ ne dalen t'a ka ni ala ko kuma in na الله أكبر وكذلك زين لفرعون سوء عمله a ko a bɛ nin cogo in na masirili kɛra Firawuna ɲɛkɔrɔ a ka nin baara jugu in na k'a ka ɲi وصد عن السبيل wa sudda ani sabili o tuma na k'an da sira kɔni a minɛna ka bɔ o ma o datugura an ye o a t'o sɔrɔ bilen وما كيد فرعون إلا في تباب Firawuna ka nin dabali jugu in a ti foyi la illa fi tababin de kɔrɔ ye khasarati نعم a bɛ kasara la a bɔnɛna na وقال الذي wa qala allazi mɔgɔ ko آمن mɔgɔ min limaniyara يا قوم hey n ka mɔgɔw اتبعوني a ye tugu ne kɔ أهديكم ne b'aw kanda سبيل الرشاد kanda sira fɛ min b'an don alijinɛ na يا قوم n ka mɔgɔw إنما هذه الحياة الدنيا a k'a dɔn nin ɲɛnɛmaya ye n'o ye diɲɛ ɲɛnɛmaya ye متاع damuta yɔrɔnin don a ti mɛn وإن الآخرة wa a k'a dɔn lahara min ko fɔra هي lahara tigitigi دار القرار dumi yɔrɔ don dɛ من عمل سيئة ni maa min ye baara jugu kɛ فلا يجزى a tigi ti sara إلا بمثلها fo n'a kɛra bɔɲɔgɔnko yɛrɛ ye dɛ ومن عمل صالحا nka ni maa min ye baara ɲuman kɛ من ذكر min zakarin kabini cɛ la أو أنثى walima muso la وهو k'a sɔrɔ baarakɛla in مؤمن dalen don ala la فأولئك o tigilamaw يدخلون الجنة olu de bɛna taa don alijinɛ kɔnɔ يرزقون u bɛ garisɛgɛ فيها alijinɛ kɔnɔ ye بغير حساب k'a sɔrɔ u ma ɲa an ka taa bigari sa k'a sɔrɔ sɛgɛsɛgɛli gɛlɛnma k'u la na وقال الذي آمن يا قوم o tuma na sa nin tɛ don kelen kumaw ye أي i n'a fɔ Firawuna ko a bɛ Musa faga نعم cɛ in kumana a fɛ ɔ Firawuna ko ne ma dɔwɛrɛ jira a la ɲɛ bɛ min na kɔ o tuma na toujours u bɛ ɲɔgɔn na ka taa de a t'i n'a fɔ nin bɛɛ ye yɔrɔ kelen ye o tuma na واتي بلا كما wala
o kumana min limaniyara firawuna ka mɔgɔw la o ni firawuna ka mɔgɔw bɛ baro min kɛ o baro in kɔnɔna na sa a ko n ka mɔgɔw a ye tugu ne kɔ n b'a bila k'an da sira kan min b'a se kunna caman n ka mɔgɔw aw ɲɛ bɛ nin diɲɛ ɲɛnamaya min na walahi damu waati ni dama de tiɲɛ don dɛ diɲɛ damu waati ni de a bɛ ban don o don i b'a mɛn dɔ taara don o don i b'a mɛn dɔ taara wa an bɛ taa ten fo k'an bɛɛ ban ayiwa diɲɛ ti mɛn diɲɛ ti mɛn o kɔrɔ tɛ a bɛ wuli sini mɛ ni e sara o ye ta bannen ye ni e sara e ta banna diɲɛ damu bɛɛ dan b'a la wa damu ni damu o damu n'i mago b'a la n'i y'a sɔrɔ o bɛ bɔ i ka damuya fana la diɲɛ bɛ ten de i sabali damu o damu n'o ka di yɛrɛ ye n'i y'a sɔrɔ o bɛ tila ka bɔ i ka damuya la i bɛ dɔ wɛrɛ de ye tuguni ala k'an sutura na wa inna al-akhirata i k'a dɔn lahara o ye dumiso ye dɛ darul qarar do dɛ mɔgɔ dɔw ma san 60 baloya u sara mɛ o dɔw salen ka ca san 100 ye mana diɲɛ ti mɛn mɛ lahara bɛ mɛn dɛ o salen ni sanjɛ a ka ca san 100 ye ayiwa i y'a dɔn kɔni lahara de bɛ mɛn dɛ e bɔra yan ka ban san 100 i dalen don i dalen bɛ da cogo min na e yɛrɛ ni ala de b'o dɔn sisan parce que ni bɔra ko caman bɛ yen dɛ ala k'an ta k'ara hɛrɛ ye na man amila sayyi'atan ni maa min ye wale jugu kɛ ko i ti sara foyi la ɲɔgɔnna kɔ fanbaliya dɔ bɛ yan tafsiri sira kan an b'a fɔ ko kira ko wale jugu kelen ko jurumu kelen hadisa la ko wale jugu kelen jurumu kelen ko wale ɲuman kelen baraji ta an b'a fɔ ten dɛ mɛ wale jugu kelen tɛ jurumu kelen ye dɛ la ala ko yan mana amila sayyi'atan ko ni maa min ye wale jugu kɛ fala yujza illa mislaha ko i ti sara foyi la ɲɔgɔnna kɔ a kɔrɔ t'o ye dɛ ko ni maa min ye wale jugu kɛ diɲɛ na yan ko lahara i bɛ sara o jahanɛmɛ de la i bɛ sara o jahanɛmɛ de la o tuma na tant que i donna jahanɛmɛ na wale jugu kelen juguman kelen o t'o la bilen dɛ tafsirikɛlaw y'o de fɔ ko n'i ye baara jugu kɛ yan lahara ko sara foyi t'i ye ni jahanɛmɛ tɛ o tuma na wale jugu ye kelen ye wale ɲuman ye 10 ye o hadisa jɛlenw bɛ yen mɛ yan kɔni ala ko man amila sayyi'atan ni maa min ye wale jugu baara yan fala yujza illa mislaha i ti sara foyi la ɲɔgɔnna kɔ i ye wale jugu kelen baara yan ko i ka taa sara la lahara i bɛ sara mun na i bɛ taa jahanɛmɛ de kɔnɔ wa man amila salihan ni maa min fana ye baara ɲuman kɛ yan i kɛra cɛ ye o i kɛra muso ye o nka sariti ka sɔrɔ i dalen bɛ ala la dɛ ko in bɛɛ bi yan de o de la ne bɛ kuma o fɛ siɲɛ caman kuranɛ y'a walanwala dɛ wa lahara dɔw fana ala mago tɛ mɔgɔ ka lozura la dɛ fɛn bɛɛ fɔra k'a ban la ta taziru liyoma ta'malu kuma t'a la bi mɛ ala ko ni maa min ye ɲuman kɛ cɛ ni muso la nka sariti ye k'a sɔrɔ e yɛrɛ ye mumini de fa ulayika k'olu bɛ taa don alijinɛ de kɔnɔ u garisɛgɛ dafalen bi d'u ma k'a sɔrɔ ɲininkali gɛlɛn ma kɛ u la bi gayiri hisabi k'a sɔrɔ u ma sɛgɛsɛgɛ maa mana baara ɲuman kɛ diɲɛ na yan k'a sɔrɔ i ye mumini ye k'a sɔrɔ i ye mumini ye
k'a sɔrɔ i ye mumini ye n m'a fɔ ɲuman kelen ye ɲuman tan ye fo ka se ɲuman caman m'o bali dɛ juguman kelen ye juguman kelen ye m'o bali dɛ n ko nin yɔrɔ in na voilà kuma an ka kuma ma nɔgɔn kosɛbɛ quoi nin yɔrɔ in na ni maa min ye juguman kɛ i bɛ sara ni juguman kɔrɔ ye ni maa min ye walejugu kɛ diɲɛ na yan i bɛ sara ni jahanɛmɛ de ye lahara non wa ya qawmi cɛ in ko Firawuna ka cɛ tuubilen in a ko n ka mɔgɔw mali mun de donna ne ma ad'ukum ne b'aw wele ila najati ka na kisi badabada ma wa tad'unani aw bɛ ne wele ila nari ka taa tasuma ma tad'unani aw bɛ ka ne wele li ukaffira aw li akfura ne ka kafiriya billahi ala ma wa ushrika ko ne ka fila fara bihi ala kan ma laysa li bihi ilmun dɔnni tɛ sabatilen tɛ ne na min o daga wa ana ne yɛrɛ min filɛ ad'ukum ne b'aw wele ila al-aziz ka na se tigi ma al-ghaffari min ye jurumu yafaba tigi ye la jarama nka siga kɔni t'a la annama tad'unani aw bɛ ka ne wele ka na min ma laysa lahu da'watun jɔyɔrɔ si t'o la dugawu jaabi la fi dunya a tɛ se k'a jaabi diɲɛ na yan wa fil akhirati wa a tɛ se k'a jaabi lahara wa anna maraddana wa a k'a dɔn an bɛɛ segiyɔrɔ ila allahi an bɛɛ bɛ segin ala ma wa anna al-musrifina e k'a dɔn cɛnikɛlaw ni dasakɔkɛlaw hum kana siga dɛ ashabun nari olu de ye tasuma dunkew ye fasatazkuruna nka a bɛna miiri ne ka kuma na ma aqulu lakum ne bɛ ka nin min fɔ a ye a bɛna miiri a la don dɔ la wa ufawwidu amri nka ne ye n ka ko bɛɛ di ila allahi ka na ala ma inna allaha e k'a dɔn ala basirun ala ye yeli masa ye bil ibad a ka jɔn na ala ɲɛ b'a ka jɔn na a ko cogo di wa ya qawmi ma li ad'ukum ila an-najati wa tad'unani ila an-nar a ko a ka mɔgɔw ma a ko mun don ne b'aw wele ka kisi sira de jira u la n'a y'a sira minɛ a bɛ kisi nka aw bɛ ka ne wele ka na tasuma ma o kɔrɔ ye u ka baro la ale bɛ kisi sira jira la dɔw b'ale wele kana Firawuna janfa dɛ nin diinɛ kurako in bɔ a la tad'unani li akfura billahi aw bɛ ka ne a fɔ ne ye ko ne ka kafiriya ala ma wa ushrika bihi ma laysa li bihi ka fɛn fara ala kan fɛn min dɔnniya tɛ an bolo ko an yamaru bɛ n'a ye wa ana ad'ukum ila al-aziz ne dun bɛ k'aw wele ka na masaba de ma dɛ al-ghaffar masa min ye yafa masa ye la jarama anna ma tad'unani ilayhi laysa lahu da'watun fi dunya siga t'a la fiyewu aw bɛ ka ne wele ka na boli bato min ma olu tɛ se ka dugawu foyi jaabiya u tɛ se k'a kɛ n'i y'u wele u tɛ se ka foyi ye wa u tɛ se ka fɛn ye lahara fana wa anna maradana ila Allah wa a k'a dɔn a yɛrɛ ɲɛ b'a la an bɛ o mɛn an bɛɛ bi sa mana an bɛɛ bi segin ala min ma an k'an k'o ɲɛɲini dɛ wa anna al-musrifina hum ashabun nar wa a k'a dɔn cɛnikɛlaw walima bolibatolaw walima kafiriw hum ashabun nari olu de ye jahanɛmɛ dunkew ye dɛ fasatazkuruna ma aqulu lakum nka a mɔnɛ ne hakili bɛna jigin ne ka kuma na wa ufawwidu amri ila Allah nka ne bi n ka ko segin ala ma parce que nin ko in ma a t'a laban dɔn dɔw y'a dɔn ne tuubira ka ban u mana taa n toro Firawuna yɔrɔ la n t'a dɔn n ka ko bɛ laban cogo min na wa ufawwidu amri ila Allah ne ye n ka ko kalifa ala ma inna Allaha basirun bil ibad nka ala kɔni ɲɛ b'a ka jɔnw bɛɛ la min bɛ gundo la min bangenen don ala ɲɛ b'a la فوقاه الله سيئات ما فوقاه الله على kamalen kisi سيئات ما ala y'a kisi fɛn dɔrɔ ma makaru u k'u ye jaba min tigɛ a kama ala y'a kisi ala k'an kisi وهاق بآل فرعون fɛn ye Firawuna n'a nɔfɛmɔgɔw sɔrɔ sa سوء العذاب ɲangata cɛjugu y'u sɔrɔ tasuma يعرضون u bɛ fɛnsɛ tasuma u bɛna jira tasuma na عليها
kanu yira tasuma na u bɛ yira a la sɔgɔmada fɛ wa ashiyan ani wula fɛ wa ni lahara don kɔni ko lahara sera o kumana u b'a fɔ sa ko a ye Firawuna somɔgɔw don ɲangata sɛbɛ la adkhilu udkhulu adkhilu o fila don a bɛ se ka kalan o fila bɛɛ la quoi udkhulu ala Firawuna somɔgɔw a ye don ɲangata cɛjugu la adkhilu a ye Firawuna somɔgɔw don kalancogo b'a la ashaddal azabi ɲangata cɛjugu la وإذ يتحاجون وإذ أكو كما سا يتحاجون نوبين ينصصولا في النار جانم كونوي فيقول الضعفاء نوكرا مغلا فلو من أنفسا للذين مغوي استكبروا نو يربونيا أو غني أو نغرا أو نوفت بودي فهل أنتم يلا أو كبترونيا سبابولا أبسك فيني عنيبا كابو أوما ألين يورانينا من النار كابو تسمى إندكونا وا قال الذين استكبروا كابترون باو بافو أنغوني أمبرا جلي أمبرا تسمى إنا إكادو على إكيريك إبادي أكاجوني يونجي kiri tigara ka bɔ la an kɔnɔ foyi fɔ bilen tuma min na ko wa ufawwidu amri ila Allah ala y'a minɛ o fana o yɔrɔ in ye tanganaba de ye a bɛ sɛbɛn ka kɛ ka tangana kɛ a bɛ kalan fana ka kɛ ka tangana kɛ n'a sɔrɔla kuma in bɛ faamu o kuma na o de ye wa ufawwidu amri ila Allah a b'a janto yɔrɔ la wa ufawwidu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad dɔw b'a kɛ ka arakan fila seli ni ka bɔ ma aqulu lakum wa ufawwidu a bɛ daminɛ wa ufawwidu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad ani fa waqahu Allahu sayyi'ati ma makaru o kuma na وحاق بآل فرعون سوء العذاب وباقي كاركان فلاسلي كسرك أوردك وأفوض أمري إلى الله أيوة عدد الرسل كما سبعتان سبقوا قلونا وأكتشالا أبيكم به أكتشالا أبيكم به أكو تقولي فوقاه الله سيئات ما مكروا فوقاه نعم فوقاه الله كم يتعالى عليه أكشي نعم سيئات ما مكروا ويجاب جومي تكانو أيرس غراو أسيغالي كوينا أما تفوت أيوة ريدي فوي أيوة فوري أبو فوي أمري الله باتي عليه نيبه كوينا نبغى كوبلاسرا بعد مغبي سرولو تافو فراو نيكوني توبيلين فوقاه الله سيئات ما مكروا أو يجاب جومي تك فراو يجاب جومي تك عليه كما ala ya kisi o ma de ala k'an bɛɛ kisi amin wa haqa bi ali fir'auna su'ul azab o kuma na Firawuna n'a nɔfɛ mɔgɔw ala ye ɲangata jugu s'u ma u ye ɲangata jugu sɔrɔ dɛ النار يعرضون عليها النار وجهنم تسمع يعرضون نعم عليها فرعون ناكا جمع بنا جرا جهنم تسمع نعم غدوا صغما وعشيا يعني ولا bon ni aya yi نعم comme ɲɔgɔn sama bɛ yen sisan kitabu caman bɛ yen bi wajulikɛla yɛrɛ caman bɛ yen minnu y'a jira k'a fɔ ɲangata tɛ kaburu kɔnɔ k'a fɔ nkalon de don ɲininkali bɛ kaburu kɔnɔ mais ɲininkali kɔfɛ ɲangata tɛ yen
parce que ko ɲangata bi kɛ de naamu ni kiiri tigɛra Allahu akbar ko kiiri tigɛbali ɲangata bɛ se ka kɛ cogo di ayiwa u ma jɛn n'a ye fiyewu naamu k'a fɔ ko mɔgɔ bɛ ɲangata kaburu kɔnɔ olu ko tiɲɛ tɛ naamu mais minnu ko tiɲɛ don naamu olu y'u ka dalilu kɛ nin aya in de ye k'a fɔ النار يعرضون عليها غدوا وعشيا ko Firawo ne ka mɔgɔw u ko maa ba sittu alifi muqatil maa ba 600 ko min halakira o y'olu de ko maa ba 600 in u ni bɔlen ko ala y'u ni fara ɲɔgɔn kan ko k'a don kɔnɔ dɔ k'a bila kɔnɔ dɔ kɔnɔ o tumana sɔgɔma o sɔgɔma Firawo ne u k'an ka jeni jahanɛmɛ min na ɲangata min k'an ka da u kan ko kɔnɔ in bɛna ni u niw ye ko a ka jahanɛmɛ sow filɛ ni diɲɛ wuli kɛra a bɛ taa don ninnu de kɔnɔ ko a bɛ taa jeliw la sɔgɔma a bɛ taa jeliw la wula fɛ mana u ko o ye ɲangata ye wa o tɛ ɲangata ye de mana mɔgɔ ka t'i bagabaga k'i jatigɛ ne hakili o ye ɲangata dɔ ye o mana o tigi y'u ka dalilu kɛ nin aya ye ko mɔgɔ bɛ ɲangata kaburu kɔnɔ ayiwa mɛ dɔ ninnu kɔni ko mɔgɔ tɛ se ka ɲangata fiyewu ni kiiri ma tigɛ ko ala ko lahara de basigili bi turu peseli bi kɛ ɲuman ni juguman bi dɔn mɛ ko lahara ma se fɔlɔ diɲɛ ma wuli o basigili ma turu ko e bɛ se ka ɲangata cogo di ka sɔrɔ kiiri ma tigɛ ayiwa a ma nɔgɔ dɛ a ma nɔgɔ dɛ gaduwan wa asiyari ko sɔgɔma ani wula o kɔnɔ de bɛ taa mɔgɔ ninnu ni yira parce que farikolo in ti foyi ye o ni bɔra farikolo la farikolo ye bɔgɔ dɔrɔn de ko bɛɛ bɛ ni de bolo o de la ni ka ko ɲɛ ma se ka dɔn dɔgɔtɔrɔw bɛ ko bɛɛ kɛ ni ka kisi mɛ ni bɔra ka ban farikolo bɛ kɛ bɔgɔ de mana ko bɛɛ bɛ ni de nɔfɛ farikolo hali n'i y'a jeni a t'a dɔn ni kɔni bɔra farikolo la fɛn o fɛn mana kɛ farikolo la farikolo t'o kalama mɛ u ko n'a donna kaburu kɔnɔ ko ni bɛ segin a la fo a tulo bɛ janajakɛlaw sen mankan la ka segin u segintɔ su b'a mɛn ko nin y'u taatɔ ye ka to yan o ye o hadisa jɛlen t'olu la o ye kisaw de ye ale ko k'a ni su ko yɔrɔ o ye kisaw de ye komi an bɛ kuma ni dalilu dɔɔni bɛ se ka sɔrɔ min na o ye ninnu ye mɛ i bɛ ka min fɔ nin ye kisaw de ye Dagayikul Akbari ne ka kitaabu Fitigiri Jannati o ye ne ka kitaabu ye Dagayikul Akbari Alahu Akbar maadi min bɛ kɛ misiri kɔnɔ a cɛkɔrɔba donc ne sisan ne ka walanda tatɔ ne ye walanda folo ye bani wajili don an taara o kɛ an nana sisan nɔ a ye ne wele a ko Ali ne ko a ko na yan a ko e m'a fɔ i bɔra ka wajili kɛ ni Dagayikul Akbari Fitigiri Jannati wa naari ye wa ne ko o ko tuma na a t'a la ko ni mɔgɔ sara k'i bɛ bɔ alijinɛ kɔrɔ k'i bɛ bɔ jahanɛmɛ kɔrɔ ko ka na alijinɛ kɔrɔ ne ko ko sɛbɛnfɛn bɛɛ ye tiɲɛ ye a ko walayi kunkolo ka gɛlɛn Dagayikul Akbari an y'a ɲɛ gan dɛ tiɲɛ la a ye caman a y'a dɔw ɲɛ baarakɛ koyi siga t'a la a y'a dɔn baarakɛ koyi an y'a ɲɛ gan exemple n'i ye saya wajiri ta sa i tɛ se ka siri non siga t'a la o a y'a labɛn yɛrɛ yɛrɛ de kisaw de don wadu ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati bil hikma min bɛ mago ɲɛ yɔrɔ min na o bɛ fɔ ye o wa yawma taqumu sa'a o tuma na ko mɛ lahara yɛrɛ mana se dun adkhilu ala fir'auna a ye Firawuna somɔgɔw don sa ashadda al'azab ɲangata cɛjugu la o tuma na ni nin kɛra tan o tuma na minnu
kɔnɔw bɛ taa yirali min kɛ komi a kisa ka jan u bɛ tila ka nin ye kɔnɔ kelen de fɔ a bilalen bɛ kɔnɔ u bɛɛ bilalen bɛ kɔnɔ kelen de kɔnɔ mais tafsiri wɛrɛ la u b'a f'u ye a bɛɛ n'a ka kɔnɔ de k'u jɛmanama bɛ taa sɔgɔma ko mais wula fɛ u seginmatɔ u jeninen kamaw jeninen u fimanama de bɛ na k'u bɛna si u ka ɲaw kɔnɔ yanni ka dugu jɛ tuguni u bɛ kɛ kɔnɔ ɲumanw ye ka si ɲumanw b'u la k'u jɛ dugu mana jɛ a ba 100 joli si tun bɛ tɛ alifu a ba 600 in a kɔnɔ ba 600 a bɛɛ bɛ wuli k'i ɲɛsin ko ka taa kɔrɔn fɛ u bɛ tunu mɔgɔw la mais u bɛ tila ka segin ka na wula fɛ mɔgɔw ɲɛ b'u finma jeninen na o ye tafsiri dɔw ka kuma ye mais tiɲɛ kɔni ye min ye ko ala firawuna ka mɔgɔ ninnu ko u sigiyɔrɔ bɛ jigin u la jahanɛmɛ kɔnɔ sɔgɔma ni wula k'a fɔ diɲɛ ma wuli fɔlɔ an t'a jeni dɛ nka a sigiyɔrɔ ye nin y'a dɔn o ye ɲangata ye o. o ye ɲangata ye kosɛbɛ. wa iz yatahajuna fi nnari. o kɔrɔlen don. wa iz yatahajuna fi nnari a ko tuma min na jahanɛmɛdenw bɛ ɲɔgɔn sama kuma na tasuma kɔnɔ. fayaqulu du'afa'u lillazina istakbaru. o tuma na u ka tɛgɛ lankolonw i n'a fɔ patɔrɔn n'a ka boyiw patɔrɔnba n'a ka mɔgɔw i n'a fɔ firawuna n'a ka jama bɛ cogo min na karuna n'a ka jama bɛ cogo min na o n'a ɲɔgɔnnaw o tuma na sa denmisɛnnin u b'a fɔ u ka patɔrɔn ye yaqulu du'afa'u lillazina istakbaru u ka mɔgɔ lafulenw b'a fɔ u ka maabaw ye anw b'aw ka mobili ko anw b'a ka sabaraw jɔsi anw de tun bɛ yɔrɔ bɛɛ jɔsi anw b'aw nɔfɛ n'a y'an bila min na an b'o de kɛ ayiwa ala ko nana a k'o tɛ tiɲɛ ye ayiwa an filɛ jahanɛmɛ kɔnɔ inna kunna lakum taba'an anw b'aw de nɔfɛ dɛ n'a y'an bila min na an b'o de kɛ. fahal antum mughnuna anna nasiban min an-nar. a fɔ aw bɛ se ka fɛn ni ɲɛ an ye bi taara an yɛrɛ ni na lafiya an sɛgɛnna dɛ. hayat wallahi edra qala allazina istakbaru. u ka patɔrɔnbaw b'a f'u ye. inna kullun fiha. anw an bɛɛ b'a la koyi. inna allaha hakama bayna al-ibad. wa kiiri tigɛra jɔn ni ɲɔgɔn cɛ dɛ bɛɛ ni yɔrɔ ti di min ma. aw tugura an kɔ an y'a fili. wa an yɛrɛ filɛ o jahanɛmɛ na a yɛrɛ filɛ a ta la mana a b'a janto nin de la mɔgɔ caman bɛ fili n'a jigi dayɔrɔ de ye n'a jigi dayɔrɔ ye wari bɛ di diinɛ bɛ san mɔgɔ bɛ san k'a bɔ a ka diinɛ na wari kama mɔgɔ bɛ san ka hakili yɛlɛmɛ a b'a ka sira bila ka sira wɛrɛ minɛ diɲɛlatigɛ ɲɛɲinini kama o ɲɔgɔnna de ye ninnu ye. وقال الذين في النار لخزنة جهنم ادعوا ربكم يخفف عنا يوما من العذاب قالوا jahanɛmɛ gardien o b'a fɔ awalam taku ta'tikum rusulukum ne ko kira ma ci aw ma de wa bil bayyinati dalu banginew ye o nana aw ma de qalu o ko jahanɛmɛ gardien ma bala tiɲɛ yɛrɛ do a nana koyi qalu o ko fad'u n'o kɔni nana sa a ye weleli kɛ sa kɛ wa ma du'a'ul kafirin kafiri ka ala wele bi o ti yɔrɔ si sɔrɔ fi dalalin o bɛ fili belebele la o ti minɛ a ko de wa qala allazina fi nnari li khazanati jahannama o kumana mɔgɔ minnu bɛ tasuma na jahanɛmɛ ɲangata mana juguya su ti jɔ tile ti jɔ lafiya tɛ yen kumana jahanɛmɛdenw bɛ n'u ɲɛsin u ɲangata ba yɛrɛw de ma n'o ye jahanɛmɛ maliki yɛrɛ ye komi maliki caman de bɛ yen maliki ɲɛmɔgɔba bɛ yen mɛ maliki caman bɛ yen o tuma na u b'u janto li khazanati jahannama jahanɛmɛ marabaga masa ud'u rabbakum a ka ala wele koyi arabana ti fɔ yan dɛ parce que olu ba nana o wallahi olu ba nana mana ud'u rabbakum
ay nyama aka ala wele يخفف عنا يوما من العذاب hal ni dongelendo ala ka to anga lafiya الله أكبر c'est-à-dire ni bɛ bi fɔ adamaden de ye diɲɛ na yan mais an ti sɔn quoi أي nin ye kabako ye koyi الله أكبر an ti sɔn mana janɛmɛ mana gɛlɛya janɛmɛ den yɛrɛ de b'i kan don maliki ma ayi a ka ala wele hali ni don kelen don a k'a to an ni ka lafiya an sɛgɛnna na قالوا أولم تك تأتيكم رسلكم mana kalu i b'a dɔn ya ko maliki ka ca نعم kalu janɛmɛ maliku ko awalam taku taatikum rusulukum bil bayyinati o kumana aw ka kiraw mana ni alijinɛ sɔrɔ sira ye wa a bɛ se ka kisi ni ɲangata ye ma cogo min na aw ka kiraw ma fɛn fɔ a ye o la wa kalu bala o kumana kuma bɛ tigɛ yan نعم mɛ kuma dafa ye min ye kalu bala u ko ɔhɔ kiraw nana an ma dɛ anw ma sɔn والله an banna an y'u nkalontigiya an ye dɔw fa an ye dɔw gɛn وقلنا ما نزل الله من شيء an ko ala ma foyi ci n ko nin ye nkalon yɛrɛ de ye mana mɛlɛkɛw diminen b'a fɔ قالوا kalu فادعوا mɛlɛkɛw diminen b'a fɔ فادعوا a ye wele a ye ala wele sa kɛ وما دعاء الكافرين إلا في ضلال kafiri ka wele kɔni o tɛ se ala ma bi o fililen don dɛ الله أكبر na إنا a ko i k'a dɔn ne ala لننصر رسلنا siga dɛ ne bɛ n ka cidenw dɛmɛ والذين n bɛ mɔgɔw dɛmɛ mɔgɔ آمنوا minnu limaniyara في الحياة الدنيا nin diɲɛ ɲɛnamaya in kɔnɔ yan ويوم ani don min يقوم الأشهاد ni seerew bɛ taa jɔ don min na seerew bɛ jɔ parce que seere ko gɛlɛya kun ye ala fɛ min ye نعم a kana na fɔ k'a ye dɔ tɔɲɔ n'a ka se yen الله أكبر mana toujours ashahadu de bɛna seerew نعم i t'i minɛ foyi la fɔ min seereya bɛɛ dafari yɛrɛ kan نعم يوم o don لا ينفع الظالمين a ti tɔɲɔlikɛla kɔni nafa معذرتهم u ka ɲɛfɔli la ولهم اللعنة wa danga yɛrɛ b'u kan ولهم سوء الدار lahara cɛjuguya b'u kan dɛ والله إنا لننصر رسلنا inna ala ko i k'a dɔn ne ala نعم n kale na n bɛ n ka kiraw dɛmɛ kɛ والذين آمنوا wa mɔgɔ minnu limaniyara tiɲɛ yɛrɛ la نعم ne ala b'u dɛmɛ في الحياة n الدنيا b'u dɛmɛ diɲɛ na yan ويوم يقوم الأشهاد wa seerew bɛ wuli ka jɔ don min na ne b'u dɛmɛ o don ma ala ko a b'a ka kiraw dɛmɛ a bɛ نعم muminiw dɛmɛ نعم dɛmɛni in kɔrɔ tɛ i ti sa ye نعم dɛmɛni in kɔrɔ tɛ Naam. u ti kojugu k'i la ye أي dɛmɛni in kɔrɔ tɛ i ti Naam. kɛ fantan ye أي lalala dɛmɛni in kɔrɔ de ye Naam. ko tiɲɛ yɛrɛ de ti bɔ a nɔ la والله ستكتشينا Ahan. والله se ti kɛ tiɲɛ na tiɲɛ min b'i kɛlɛ n'i jugu don نعم a dalen don yen والله e ma ye kira ta in na نعم u ye ɲɔgɔn ye kɛ don min na kuresiw ka réunion kɛ soba in kɔnɔ ندوالا daru naduwa la نعم k'u k'a fɔ ko jɛnɛyakɛla don walima nkalontigɛla don نعم dɔw ko ko n'an y'o fɔ ko maa si tɛ da o la والله ko a ma dɔn n'o ye dɛ n'an ye fɛn fɔ a la min t'a la تعالى mɔgɔw bɛ tigɛ an na dɛ والله mana ala ko n bɛ n ka kiraw dɛmɛ نعم n bɛ muminiw dɛmɛ والله mana mumini jogo kan ka kɛ ten نعم n'a fɔra karisa ye nin kɛ muminiw kan ka fɔ nin tɛ tiɲɛ ye tiɲɛ tɛ ala y'o fɔ an b'a Aisata ta in na نعم a ko tuma min na muminiw ye nin kuma in mɛn k'u kun kan k'a fɔ ko nkalon نعم خيرا k'a fɔ anw tɛ foyi miiri ni hɛrɛ tɛ nkalon an b'a Aisata m'a kɛ muminiw bɛ ten de والله mɛ ni bi ni tiɲɛnikɛla si tɛ an Naam. yɛrɛ selilaw kɔ ne y'o de fɔ an ka fɛnkɛw ye n ko k'u hakili sigi Naam. mɔgɔw de labɛnnen don ka bila silamɛya yɛrɛ la. كسبة كسبة يافو n'u y'u yɔrɔ janya silamɛya la u ti fɛn tiɲɛ parce que a bɛ fɔ nin ye silamɛya maalankolon de ye juguw don Naam. u saralen don silamɛya kama كسبة mais u bɛna don silamɛw cɛ la de Naam. u yɛrɛ bi seli u bi sun bon min kɛ bɛ ka mɔgɔw kunkolo tiɲɛ n'o ye surakakan ye Naam. u b'o maîtriser كسبة mana u bɛ surakakan fɔ نعم n'o kɛra dɔrɔn olu u bɛ don diinɛ kɔnɔ k'a tiɲɛ أكبر o caman de labɛnnen don نعم sara min b'u d'u ma a ka ca dɛ كسبة pour que u ka diinɛ halaki الله
silamɛw kana se ka bɛn don o don ma an k'a ka ye silamɛ yɔrɔ dɔ la cɛsiri in ye nin de ye ne ye nin de fɔ an ka diinɛ ɲɛmɔgɔ ye n'an ma taa ni kodɔn ye n'an taara an kun fɛ an yɛrɛ bɛ kɛ sababu ye k'an ka diinɛ k'a se dɔgɔyalima ni lebu ma juguw bilalen don a la jugu kodɔnnaw de don u tɛ taa naloma dɔ ta ka bila a la wa a bɛɛ n'a ka pilasi don nalomaw n'u ka pilasi fana don a la kodɔnna faamutigiw n'u ka pilasiw don a la u bɛ seli misiriw kɔnɔ u n'an bɛ ko bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ mɛ u cilen de don an kɛ mabugusiw don dɛ ala ka don an n'u cɛ yawma la yanfa'u zalimina ma'aziratuhum yawma la yanfa'u zalimina ma'aziratuhum a ko lahara ye don ye mɔgɔ minnu ye tɔɲɔni kɛ u ka nuzura fɔ ti minɛ a ti foyi ɲɛ u ye ala i mana ye ne ye nin kɛ a kun bɛ tan de ala b'a fɔ la tiɲɛ fɔra ye o i ma sɔn de wala hum la'anatu o de ka jugu a bɛɛ ala ko wa n ka danga b'u kan danga n'ala ka danga kɛra k'a banna wala hum su'ud dar wa lahara cɛjuguya a bɛɛ b'olu de kan su'ud dar de ye ɲangata ye walaqad kana siga آتينا موسى الهدى وأورثنا بني إسرائيل الكتاب هدى وذكرى لأولي الألباب فاصبر Muhammadu ye ka sabali inna wa'dallahi ala ka layidu tale kɔni haqqun tiɲɛ don dɛ wastaghfir aw ka yafa ɲini kɛ li zanbika i jurumu ye wasabbih i ka sɔn la i fɔ kɛ bihamdi rabbika n'i ma tanu ye bil ashiyyi wulada fɛ wal ibkari ani sɔgɔmada fɛ n'o ye seli duuru ye إن الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان آتاهم إن في صدورهم إلا كبر ما هم ببالغين ko bi tɔɔrɔ se silamɛya ma walima kuranɛ ma fasta'iz Muhammadu e ka tanga ɲini sa billahi i ka tanga ɲini ala fɛ innahu i ka dɔn ala huwa ala ye masa ye as-sami'u o mɛnni masa don al-basir ala ye yeli masa ye walaqad atina Musa al-huda a ko ne ye Musa sɔn kanda la kanda ye tawreta ye وأورثنا بني إسرائيل الكتاب an ye bani israɛlakaw fana sɔn Musa kɔfɛ tawrata la hudan nin bɛɛ ye kanda de ye wa zikra wa nin fɛn ninnu ye hakili tona fɛn ye li ulil albab hakilibatigi bɛɛ ye n'a fɔra hakilibatigiw kan ka enregistrer de mana ko o ko la u k'u ka baara kɛ ala ko di kira ko di fasbir nka Muhammadu i yɛrɛ ka sabali tɔɔrɔ ye bonyana minɛ a tɛ taa tɔɔrɔ kɔ dɛ non ala ka tiɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ dekun ni tɔɔrɔ b'a nɔfɛ o ye laada yɛrɛ de ye o ye laada ye dɛ mɛ banabaatɔ mɔgɔ sen karilen n'a fɔra i k'a tugu i b'i kule ka ca mɛ a tigi da dɛ mɛ ka sɔrɔ i bɛ ka ɲɛ a ma de mɛ o bɛɛ ko a bɛ kule mɛ ni i y'a kule k'a mɛn n'ala ma fara k'a se bɛ tiɲɛ i mago ti kɛ kule ka in na i b'a tugu de fasbir Muhammadu sabali inna wa'dallahi haqqun ala ka layidu ti yɛlɛmɛ dɛ non diɲɛ bɛ wuli yanni diɲɛ wuli yɛrɛ cɛ ko caman bɛ ɲɛnabɔ oui yanni diɲɛ wuli cɛ ko caman bɛ ɲɛnabɔ dɛ fasbir inna wa'dallahi haqqun ala yɛrɛ de bɛ ka nin fɔ ala kira ko sabali ala ka layidu ti yɛlɛmɛ dɛ wulibali don wastaghfir li zanbik o kumana sa tafsirkɛlaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan nin kuma ka ca mɛ tafsir dɔw ko
ko ala ko a k'a ka yafa deli k'a ka jurumu na parce que ko adamadenya tɛ dafa suna sira bɛɛ kan suna ni n ko suna wahabiya quoi wahabiyaw ka sira bɛɛ kan isma bɛɛ kira ye diinɛ dɔrɔn de c'est-à-dire isma de kɔrɔ ye mɔgɔ min tɛ jurumu kɛ fiyewu bon wahabiya sira bɛɛ kan olu bɛɛ ka bɛnkan ye kira kɔni ye maasumu de ye fi tabilighi kiraya cili seli a tɛ fili o la ala ka kuma ɲɛfɔli a tɛ fili o la n'a ko diinɛ bɛɛ ta ko a tɛ fili o si la ko mɛ maaya la a bɛ fili a bɛ tiɲɛ sɔrɔ a bɛ fili a bɛ faamu wa o tuma na o sira kan u b'a fɔ yɛrɛ a bɛ mɔgɔ dɔw nɛni tuma dɔw la ko cɛ fila delila ka na nin bɛ Bukari kɔnɔ ka na kira yɔrɔ la ko kira y'u nɛni ka nɛni jugu bɛɛ da u kan ko wula ko mɛ ko an b'a sita o kira ma i bɛ ninnu nɛni mun na ninnu de ye nin ye tan ninnu de ye nin ye tan ninnu de ye nin ye tan ko a ko layidu dɔ b'ale ni ala cɛ n'a binna maa min kan k'o nɛni walima k'o bugɔ ka sɔrɔ o man kan n'a ye ko ala b'o k'o ye jurumu kafari ye ko ala b'o k'o ye jurumu kafari ye o kumana n bɛ fɛ ka min fɔ yan wahabiyaw ka sira kan kira tɛ fili diinɛ laseli fansi la mɛ adamadenya na a bɛ fili mɛ sira wɛrɛw kan olu ko la ko kira ye maasumu yɛrɛ de ye a tɛ fili ala ka diinɛ laseli la wa ala ni mɔgɔw cɛ a tɛ maa tɔɲɔ a tɛ fili o baaraw fana na a tɛ maa tɔɲɔ peut-être dabɔ ŋama na quoi kiraw tɛ se ka mɔgɔ tɔɲɔ dabɔ ŋama na mɛ olu ka jate la u bɛ fili maaya la u bɛna ni dalu jumɛn ye o la n b'a dɔn ko kira bɔtɔ Madinɛ ubiyɛn a bɔtɔ yɔrɔ jumɛn ye a nana se dugu dɔ la a nana sɔrɔ u bɛ ka ɲɛnajɛ kɛ Ndamaro u bɛ ka Ndamaro munumunu ta k'a kɔɲɔ kɛ ko kira ko nin ye mun ye sallallahu alaihi ko nin de ye Ndamaro dɛsɛra ka den bɔ ko ni Ndamaro ma den bɔ k'a bɛ fɔ a ma Ndamaro cɛ k'o la k'u b'a kɔɲɔ kɛ ko n'o kɛra san wɛrɛ a bɛ den bɔ ko kira ko nin kɔni tɛ foyi ye ko u y'a kɛ fɛn o fɛn na k'a bɛɛ den na ko kira ko ayiwa kabini kelen k'aw de b'a ka diɲɛ ko ɲɛdɔn ka tɛmɛ ne kan o tuma o kɔrɔ ye jaa a t'o ɲɛdɔn a y'i da don o la quoi kumana a yɛrɛ jɛnna n'a ye k'a t'o ɲɛdɔn bon taga bɛ ka kɛ ten mais dɔnniba fan wɛrɛw olu ka bɛnkan ko kira ye maasumu de ye ala ta la a n'a ni mɔgɔw cɛ k'a tɛ maa si tɔɲɔ o tumana ko wastaghfir li zanbika ko a kan tɛ kira ma yan ko a kan bɛ e mumini de ma e min ko tugu in bɛ kira kɔ ko min bɛ da kira kan a bɛna da e yɛrɛ kan mɛ o n'a ta bɛɛ e yɛrɛ ka ala yafa deli ka jurumu kɛlenw na minnu ko kira bɛ fili maaya la olu ko kira yɛrɛ de ko don ko wastaghfir li zanbika ko Muhamadu i ka jurumu yafa ɲini a ma nɔgɔn dɛ nin yɔrɔ wɛrɛw bɛ kuranɛ kɔnɔ fan caman fɛ liyaghfira Allahu laka ma taqaddama wa ma ta'akhkhara ko o fɔra kira de ma mana toujours ko jurumu sɔrɔ yɔrɔ ka ca ko a kuma ka ca dɔɔni o kumana fɔ juguw kelen bɛ ka nin yɛrɛ ta kosɛbɛ kosɛbɛ i n'a fɔ cɛnin tɔgɔ ye di Aku Rashid a bɛ nin ta kosɛbɛ k'a fɔ ko Nabilayi Isa ko kuranɛ yɛrɛ ko jurumu t'o la fiyewu ko min ma jurumu kɛ diɲɛ kɔnɔ k'o y'o ye ko mɛ ko kuranɛ yɛrɛ kɔnɔ ko ala b'a fɔ n y'a fara kira ma a ye min kɛ ka kɔrɔ a n'a bɛna min kɛ ko jurumu tɔ ni jurumu dan bɛ se ka kɛ kelen ye ala ka hakili ɲuman d'a ma o kumana wastaghfir li zanbika
ko i ka ala yafa deli i jurumu na وسبح بحمد ربك wasabihi i ka sɔn la i fɔ kɛ bihamdi rabbika i ma tanu na نعم bila بالعشي asiyi i k'o fɔ wula fɛ والإبكار ani sɔgɔma o tuma na sɔgɔma ni wula o kɔrɔ ye seli 5 in na quoi نعم seli ko 5 min bi kɛ i ka sɔn la i fɔ kɛ o la na إن الذين يجادلون في آيات الله i k'a dɔn mɔgɔ minnu bi kuranɛ sɔsɔ بغير سلطان k'a sɔrɔ آتاهم dalu foyi t'u bolo min dir'u ma إن في صدورهم لكبر foyi t'u dusukun na ni yɛrɛ bonya tɛ والله ما هم ببالغيه wa u tɛ se ka kuranɛ sɔrɔ k'a tiɲɛ wa u ka yɛrɛ bonya in t'u se yɔrɔ si أتدانوي فانشي أي. فاستعذ بالله fasta'iz muhamadu e kɔni ka tanga ɲini dɔrɔn بالله billahi ni ala ye tanga ɲini ni ala ye dɛ إنه ala tigitigi هو السميع ala de ye mɛnni masa ye البصير wa ala ɲɛ bɛ jɔn ka kɛta la o tuma na n'i ye yɛrɛ ɲini fɔtɔ ye ala fɛ a ka jɔn ye fasta'iz a b'a dɔn ko dɔ bɛ ji jukɔrɔ والله ala k'an bɛɛ kisi ala k'an bɛɛ kisi na صدق الله العظيم ah. هو واجب